Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajabate ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn hali an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ wajabate jamana kunnafoni a b'o de maa na sanfɛ kunnafoni ni duguma kunnafoni politiki kuma hadamadenya sɔrɔ kabako kumaw sɛbɛnnikɛlaw i ka don wa dalen b'o de la min ɲinina anw fɛ wajabate u ma min sɛbɛn an k'a ta u nɔfɛ kelen k'a lakali ni k'a bayɛlɛma bamanankan na wajabate kɛn yɛrɛ ye arajo wɛrɛ minnu faralen b'an kan Mali fanda naani bɛɛ lajɛlen na u ka foli bɛɛ sabula olu bɛ kɛ sababu ye togodalamaw ani yɔrɔjanamaw fɛn o fɛn n'a bɛ fɔ Bamakɔ yan k'u yɛrɛ k'a mɛn wajabate k'a dɔn mɛ ni sira ka ca i k'a dɔn n ka telefɔni bɛ n bolo arajo ni bɛ n bolo n ka ordinateur yɛrɛ bɛ arajo sɔrɔ n bɛ bureau kɔnɔ n bɛ n ka foro kɔnɔ walima n bɛ n ka kurun de kɔnɔ kunnafoni fili kɔrɔ cikɛlaw wajabate k'a dɔn an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula diɲɛ laban a bɛ taa da olu de kɔrɔ olu de sago bɛ diɲɛ na sisan b'a sɔrɔ magwangwɛla bɛɛ lajɛlen bɛ foro kɔnɔ wajabate an b'a buluku an bɛ bin tigɛ an bɛ nɔgɔ sari wajabate k'a dɔn cikɛlaw kuma u ni ce min ye anw yɛrɛ an b'an ka foro la Ahmed Jakite i k'a dɔn daba k'u kala b'ale bolo e ni ne bara k'a siɲɛ Ahmed o kuma fofo karamɔgɔ daba tungara n bala cogo bɛ di wajabate naamu dɔnkilidala ko Mahamadu Yara ko Babu Yara denkɛ fɔlɔ Mahamadu Yara tiɲɛ don ni Mahamadu Yara sera essence jago la n'a bɛ essence feere ɲɛ dɔn a ye fɛn sɔrɔ a la a fa de y'a dege a la wajabate a y'a ta tiɲɛ na i k'a dɔn Babu Yara kɔ wajabate k'a dɔn jugaramɛ denmisɛn min b'a la n'i ma wari sɔrɔ essence jago la i degera baara min na i m'o de kɛ bagi feere alimentation minan feere wajabate k'a dɔn yirido feere i ka bazin feere i deger'o de la Mahamadu fa y'a dege nin de la essence jago o de la a b'a ɲɛ dɔn wajabate ne bɛ n bolo kari ka don wajabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire wajabate k'a dɔn Maliki Gueye nin y'a ka sɛbɛn ye Maliki ko a ko Kɔmɔri masakɛ i k'a dɔn a fɔra a tɛna Mali la ka da a jogo kan nin jɛ in bɛna kɛ sababu jugu ye Mali i k'a dɔn ani Kɔmɔrikaw ni ɲɔgɔn cɛ Kɔmɔri ye dugu ye hali n'a ni Mali cɛ ka jan ɲɔgɔn na n'i bɛ bɔ Kɔmɔri jamana kan n'i nana Mali la i b'i kaso wajabate i k'a dɔn Kɔmɔri masakɛ yɛrɛ de a ma kɛ waleɲuman dɔnna ye n'o tɛ ale yɛrɛ y'a ka kalan kɛ Mali kɔnɔ yan sɛbɛnnikɛla ko wajabate k'a dɔn ko bari ɲini ka gɛlɛya kosɛbɛ Kɔmɔri ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka da u ka jamana masakɛ i k'a dɔn a ka baara n'a ka kɛwalew kan min ye uti kalo tile 4 ye a kun fɔra ko Kɔmɔri masakɛ a bɛna Mali la farafinna diɲɛ yɛrɛ jɛkulu min bɛ n'u k'a ma Union africaine olu ka ciden don wajabate Mali y'a jira a la ni Ala y'a ci k'a nana yan i k'a dɔn a n'a dɔn k'a fɔ a jo t'a la sabula a ye filiba de kɛ Russie jamana na ma min masakɛw n'a fɔra foto ka ta a sina ka gere ka boli ka bɔ ten i k'a dɔn Asimu ni Awa Burukinaikaw ka masakɛ kɛrɛfɛ an foto kana ta ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko i b'i yɛrɛ ye e de y'i ka jamana masakɛ ye ninnu fana y'u ka jamana masakɛ ye wajabate a bɛ jamana min na Asi ta tɛ ne taara i yɛrɛ kɛ i k'a dɔn ŋana ye wajabate i laban a da bɛ to i la o n'a ta bɛ o bɛɛ kɔfɛ a kun wulila de ye ka se ci bila ko a bɛna Mali la Mali faamaw k'a ma Ala ka n'i ci e ye ko jugu min kɛ Russie jamana na a sara fili bolo sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛyara kosɛbɛ wajabate an bɛ don min na ko bi Mali dun ni Kɔmɔri cɛ i k'a dɔn bi lateriya tɛ jamana ninnu ka jan ɲɔgɔn na i ko Abajigajala ni Baji nka Kɔmɔri ka lɔkɔliden caman de bɛ Mali la minnu nana kalanbaw kɛ an ka universitéw la yan hali ni yɛrɛ min filɛ nin n'u ka président don bi a ye kalan dɔ kɛ Mali la sɛbɛnnikɛla ko Kɔmɔri ka ti tɔɔrɔ a ti tɔɲɔ a ti ɲininka wajabate n'i y'a ta k'a lajɛ an ka lɔkɔlisoba min bɛ yan n'a bɛ dɔgɔtɔrɔw kalan Kɔmɔri ka caman de nana dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ école de médecine na hali kamalen yɛrɛ min filɛ nin u ka masakɛ in i k'a dɔn a nana université kɛ an fɛ yan Bamakɔ sɛbɛnnikɛla ko maa min b'i to i yɛrɛ ma ka nin ko damadɔ kɛ sabula e tɛ dɔwɛrɛ la tubabu jɔnya kɔ wajabate Union africaine n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn tubabu jamanaw olu ka kɛsoba de sigilen bɛ a dɛmɛ kama wajabate o de la
i k'a dɔn maa ma n'i b'a ɲɛmaya la i bɛ tubabuw sago de kɛ a n'u ka cidenya sɛbɛnnikɛla ko ale tun bɛna Mali kɔnɔ a bɛna kuma ni kuma minnu fɔ walima cikan minnu b'a da o dɔnnen don Mali dun ye jamana ye bi an tɛ sɔn koyi Bɔ Jabate k'a dɔn n'i m'a to anw da la an tɛ bi kan nka n'i nana anw ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn bonya ani ayiwa an ka taabolo kura minnu bɛ yen n'o de ye ka an bonya an mana ka min ni min kɛ an ka kɛwale kɔnɔ an sigilen tɛ maa na Bɔ Jabate an ɲɛbɔlen tɛ maa fɛ i b'an bonya ka da o kan n'i ma sɔn o ma bɛɛ Bɔ Jabate i k'a dɔn i duuru nɔnɔ an duuru basi sɛbɛnnikɛla ko Mali bi danga mina bi ani Burkina Faso sabula n'a kun bɔra yen a bɛ taa Burkina olu fana y'a jira la ni Ala y'a ci k'a se tunna Wagadugu u bi ta minɛ na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Musa Bilali Sidibe Bilali ko karamɔgɔ a ko min ye Burkina kaw ka jamana ani Mali u ye hakilina mun ta ni ka Niger kaw sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye bonyamasegin belebele ta ni ka sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kunu araba n'o bɛnna utukalo tile 2 ma min ye Niger kaw ka masakɛ kura o dabatungura ale ye ciden bila kana an ka jamana in kɔnɔ maa min bɛ Niger kɔnɔ ni waati la o de général Abdourahmane Tiani ale ka numéro 2 sɛbɛnnikɛla ko o de kɔni nana an ka jamana kuntigi la kuma ɲɔgɔnya n'o ye colonel Assimi Goïta ye sɛbɛnnikɛla ko min nana sɔrɔsɛgɛ a tɔgɔ de ko Salifu Modi malidenw b'a dɔn ka tɛmɛ a bɔra Mali kɔnɔ yan min ye waati tɛmɛ n'o ye kuma min na Mohamed Bazoum ale bɛ jamana kunna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye général Salifu Modi ye a nana colonel Assimi Goïta kana fo ka waleɲuman dɔn a ko Manden bonyabe bonyamasegin bɛɛ kabini gɛrɛntɛ taara kulu sɛgɛrɛ CEDEAO fɛ mɔgɔ de b'a tuma bɛɛ lajɛlen bɛ kulu tigɛrɔma ni k'a yira k'a fɔ olu kɔni ye baara min kɛ k'a ma bɛn Mali ni Burukina jɛra k'u da don Burukina ɲɔgɔn fɛ k'a fiyɛ o kuma k'u b'u kɔ bi u b'u dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali ni Burukina ka nin kuma in k'a jar'u ye fo k'a dama tɛmɛ mɔgɔ de b'a tuma min kɔni ye an ka jamana ye a ye wulikajɔ min kɛ k'a ɲɛsin Nigerikaw ma Niger jamanakuntigi a n'a ka tɔndenw u y'a yira k'a fɔ k'ale bi k'u jigi bɛ Mali kan wa min ye Mali ka dabali n'a ka fɛɛrɛw ye bilasirali min bɛ malidenw bolo karamɔgɔ de b'a tuma u ye dana juguya min ta ka Mali sɛgɛrɛ waati tɛmɛn'u la malidenw sera k'u yɛrɛ bɔ a la cogo di sɛbɛnnikɛla ko k'u nana kalanbulon kɔnɔna la sabu n'i ye Mali lajɛ bajiba jabali don karamɔgɔ de b'a tuma i b'i dabira la i garisɛgɛ min i b'o ta ka taa a ko Mali ale de bɛ a filifili tɔw kɔrɔ kelen kelen min kɔni u b'a ta kelen kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ colonel Assimi Goïta tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da min ye ŋanaya ye cɛfarinya min kɔni malidenw ka kankelentigiya ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ a ka nali Mali kɔnɔna la karamɔgɔ de b'a tuma a bɛ fɛn caman maana o waati kelen Abuja Nigérakaw fɛ min ye CEDEAO ye ale sɔrɔsi ɲɛmaw n'o ye chef d'état major ye olu fana tun bɛ ka lajɛ kɛ min b'a to Mohamed Bazoum karamɔgɔ de b'a tuma o bɛ se k'a lasegin diyagoya cogo min na a ka masakɛya la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in tɛ tulonkɛ ko ye ni maa min sigilen don i ka wuli k'i jɔ karamɔgɔ de b'a tuma min kɔni wuli ka jɔ belebele de bɛna kɛ nin ko in na sabu jamana ɲɛmaw bɛ ka ɲɔgɔn sama sama dɔw ko Bazoum nin y'ale ta bannen ye wa dɔw ko k'a ma ban min ye bɛɛjɛ fanga ye karamɔgɔ de b'a tuma ko ne nin jara a tɛna ban bilen sɛbɛnnikɛla ko maa min bɛ nin ko in kɔfɛ Union africaine ka taa bila CEDEAO o ye nansaraw ye olu de bɛ k'a yira k'a fɔ olu ka jamanaw ka coup d'état tɛ yen sabu min ye bɛɛjɛ fanga ye o b'o sariya kan sɔsɔ nka min ye farafinna filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na karamɔgɔ de b'a tuma maa min dusu mana bɔ jamanakuntigi kɔrɔ walima a ka mara taabolo la o bɛ wuli ni ka sɔrɔsi bolo dɔ ta ni ka wuli ka fanga dafiri a ko an bɛ taa min kɔni ye Nigerikaw ka fanga yɛlɛma ye a ko nin bɛna kɛ misali belebeleba de ye karamɔgɔ de b'a tuma ni ka farafinna jamana caman sɛgɛrɛ sabu n'i y'a lajɛ ko coup d'état yɛrɛ tɛ ban farafinna bilen sɔɔni i n'a mɛn k'u ye dɔ ka fanga dafiri sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali Niger Burkina ka taa bila min ye Laginɛ ye ninnu kɔni sigilen bɛ u kantigɛda kan karamɔgɔ de b'a tuma ni maa min ye kala kari Niger la i y'o kala karan fana na siga t'o la kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔ Jabate naamu fali bugɔli ye tiɲɛ ye nka k'i da bir'a la k'a kin i n'a sɔrɔ a y'a damata ko kɛ Bɔ Jabate k'a dɔn n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma notre voix Bɔ Jabate sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 5 ye sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Filani Sura Sura ko a ko banki min b'an fɛ yan n'a tɔgɔ ye ko BCI Mali BCI Mali i k'a dɔn a baarakɛlaw u faralen bɛ ɲɔgɔn ka tɔn kɔnɔ ko min ma syndicat Bɔ Jabate
e k'a don ka ko kolo girinyana u kun y'a jira k'a fɔ u tɛ kalo tile 7 nata u na baarabila kɛ e k'a dɔn tile 2 baarabila min bi daminɛ u tɛ kalo tile 24 ka taa bila tile 25 la bɔ jabate k'a dɔn u ka ɲinifɛn n'o ma ɲɛ o kɔnɔ u bi laban ni ka dɔ fara a kan n'a ma ɲɛ o la u bi laban ka baara yɛrɛ bila pelengeten pewu bɔ jabate k'a dɔn n'o kɔni kɛra o ye banki dajilen ye sɛbɛnnikɛlaw ko kuma kura b'u da fɔlɔfɔlɔ u kumana ka min ɲini bɔ jabate k'a dɔn o de ye banki yɛrɛ makama ani baarakɛlaw ka ɲɛta ani awa dabalikura minnu kan ka tigɛ baarakɛla minnu mɛnna i n'a fɔ san 7 san 10 kɔ bɔ jabate olu kan ka yɛlɛ sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko foroba baarakɛla a ka nin ɲinini ninnu ɲɛ wajibi ye wa a jɔ b'o la nka kɔsa in na kuma kura min donna na bɔ jabate k'a dɔn ɲɛmaaba yɛrɛ directrice générale madame Haidara Zainabu Kureshi bɔ jabate u t'a fɛ k'o yɛrɛ de ye bilen a wa cakɛda in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko k'a dɔn ko bi ni ka banba a ko wuli ka jɔ bolo kan bɔ jabate k'a dɔn a wa jamana in bɛ dangan min na bɛɛ lajɛlen ko yɛlɛma ka na o y'an jo ye bɔ jabate nka yɛlɛma n'a ma ɲɛ a bɛ na a ka bɔ da fɛ baarakɛlaw ka hami kun ye min ye sabula o y'o fɔ u ka jɛrɛjɛ ɲaɲe bɛɛ la bɔ jabate a wa bankiw ani service da minnu bɛ nafoloko kunna assurance établissement financier olu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu kelen na bɔ jabate u kun y'u ka ɲinifɛnw da o tulo kan olu yɛrɛ ko k'u n'u sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ sabula u ye min ni min fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye joko ye bɔ jabate k'a don comité syndical tile 2 in na kuma wɛrɛ b'u da o kuma de ye u ka ɲɛmaaba directrice générale k'o ka yɔrɔ bila bɔ jabate nin yɛlɛma kura min donnen filɛ nin ye bɔ jabate k'a dɔn u bɛna dɔ fara ko gɛlɛya kan kosɛbɛ malikura bɔ jabate k'a dɔn maa tɛ tulonkɛ sabula min ye camancɛ fanga ye min n'a bɛ colonel Asim Goita bolo bɔ jabate k'a dɔn bɛɛ lajɛlen jɔlen don i kɛlɛkɛ se kan a ko n'i ye BCI Mali yɛrɛ ta baarakɛla minnu bɛ yen dɔw bɛ baara la san 14 bɔ jabate k'a dɔn olu ma taa ɲɛ dɔ ma fara u jɔyɔrɔ kan dɔ ma fara u sara kan bɔ jabate o ye gɛlɛyaba ye cakɛda la banki dun san o san walima san damadɔ n'i bɛ forobaca la yɛlɛli ani dɔ farali sara ni jɔyɔrɔ kan o kan ka kɛ bɔ jabate k'a dɔn ma nin ye banki si la diɲɛ ni BCI Mali tɛ o k'i bɔ a la bɔ jabate u ye min fana jateminɛ banki bi wuli BCI Mali ka taa banki wɛrɛw la olu baarakɛla ŋana minnu bɛ yen u bɛ to olu de sama ka bɔ u ka cakɛdaw la sara min bi d'u ma u bɛ yɔrɔ kɔrɔ min na u bɛ n'o double walima k'a kɛ 3 ye bɔ jabate waasa u ka n'u ka banki la u yɛrɛ dun ka banki baarakɛla dɔw bɛ san 10 kɔ bɔ jabate olu b'u nɔna san 10 kɔ i k'a dɔn fɛn ma fara olu sara kan i k'a dɔn fɛn ma fara olu ka ɲɛta kan nin dabali jugu minnu n'o kelen bɛ banki ɲɛmaaso fɛ kɛlɛ yɛrɛ jubaju dɔ y'o ye bɔ jabate nka wuli ka jɔ bolo kan i k'a dɔn u y'a ye sa k'a fɔ kabini san 2018 i k'a dɔn banki ɲɛmaaso a ye filibaw kɛ fili minnu n'olu y'a ko fɔ kabini waati jan a bɛrɛtɛ u yɛrɛ kun sigira ka kuma koyi ka bolo dɔ bila sɛbɛnkɛ u ka bɛnko la bɔ jabate nka banki kɔni kelen bɛ k'a kɛ n'a fɔ olu yɛrɛ de ti maa ye olu ti jate comité syndical y'a jira sa an bɛ donni min na ko bi u ye ɲinifɛn min kɛ olu ka kɛ o yɛrɛ k'i bɔ a la banki ɲɛmaaba directrice générale madame Haidara Zainabu Kureshi o yɛrɛ de ka wuli ka b'u kunna u t'a fɛ k'o fana ye bɔ jabate nin ko damadɔ min bolo dalen filɛ nin tɛ ko nɔgɔ ye sabula u y'a jira k'a fɔ nin kalo in yɛrɛ kɔnɔ a tile 24 a n'a tile 25 u bɛna baara bila kɛ yalima faamaw na se ka wuli ka jɔ kɛ wa min bɛ se k'a to ayiwa min kɔni ye banki ka baara bila ye o bɛ se ka jɔ cogo min na sabula wari bɛ mara yɔrɔ o yɔrɔ bɔ jabate a tɛ mankan fɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo k'a bɔ notre voix kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Batu Wara misirima 2 olu tɛ se ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ k'u bɛ taa yaala a bɛ gɛlɛya ne bɛ n tigɛ don info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Modibo Kone Modibo ko a ko an ka taa hôpital Gabriel Touré la mun bɛ yen karamɔgɔ Batu Wara min ye baara bila pentengelew ye i b'a ye k'a fɔ dugu jɛnbɛ sɛbɛnnikɛla ko nin tɛ ko kura ko ye kabini san damadɔ min ye Mali kɛnɛyaso baarakɛbaw ye u bɛ ka ɲɛɲɛ ɲimi min y'u ka ɲinifɛn nɔfɛ karamɔgɔ Batu Wara i b'a ye k'a fɔ kabini Ibrahim Boubacar Keita ale tile i b'a ye k'a fɔ nin ko kelen bɛ sen na sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ transition sigi furadama kana bila bi la min kɔni wulikajɔ caman olu bolo dara nka olu ma golofa a ko n'i y'a lajɛ min ye baarakɛlaw ye karamɔgɔ Batu Wara olu ka lafasatɔn
u jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ synergie ye laɲiniw ka se ka bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'u ka taabolo tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko jango bɛ se ka fanga belebele sɔrɔ a ko n'i ye hôpital du Pongier lajɛ hôpital Gabriel Touré hôpital du Mali n'i y'o lajɛ o ye Bamako dɔgɔtɔrɔsobaw ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ min ye dɔgɔtɔrɔso misɛnninw ye waati ni waati olu dɔw fana sen bɛ to ka don kɛlɛ la nin bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn jumɛn ye fɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye a ko olu ka ɲinifɛnw n'i y'a lajɛ karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ u ye kunnafoni dibaro dɔ kɛ juillet kalo tile 17 u y'a yira k'a fɔ min kɔni olu ka baara ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'a kɛ gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ a ko banabaatɔ a jigi tɛ dɔwɛrɛ o de ye furakɛlikɛla ye ani furakɛlikɛ yɔrɔ a ko n'i ye Mali furakɛlikɛ yɔrɔw lajɛ karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko jigi wariw dan don a ko olu minnu ye dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ n'i y'i kun dengu ka sigiɲɔgɔnw ta lajɛ ka anw ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔnaw lajɛ a ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ banabaatɔ dalen k'a bɛ dɔ fara ka bana juguya kan a ko min ye liw tɛ sɔn minɛnw tɛ yen min kɔni ye fɛn o fɛn kan ka kɛ n'o ye permission n'a ɲɔgɔnnaw ye a ko nin bɛɛ lajɛlen tɛ an bɛ jamana in kɔnɔ wa maa minnu yɛrɛ fana ye baarakɛlaw ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'olu kan ka lafiya hakili kunda a ko n'i y'a lajɛ olu ni minnu fana ka kan n'o ye sara ye ka taa bila prix mun na karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen taɲa bɛɛ a ko min kɔni furakɛlikɛla ye maa min ja sigilen tɛ o tuma u bɛna se ka furakɛlikɛ ɲuman ta ka banabaatɔ sɛgɛrɛ wa sɛbɛnnikɛla ko Mali taabolo filɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye malidenw ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ syndicaliste y'a yira k'a fɔ maliden minnu bɛ bɔ ala kɛlen n'u ka tafaw kɛ maa minnu ye ni ka t'u ka jangoro k'a furakɛ jamana kɔfɛ a ko o ye sɔrɔko ye nka maa minnu bɛ ni avion billet t'olu kun jango furakɛli wari karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ olu b'u sigi ka ala lajɛ n'a bilala da min na a ko min ye dɔgɔtɔrɔw ye k'olu ka juguya tɛ ko ye u y'a yira k'a fɔ olu ye kalan de kɛ min kɔni ye k'u kalan ka serment kɛ karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ banabaatɔ ka don a jigiya kɔrɔ ni k'a furakɛ ka bɔ a ka jangoro kɔnɔna la a ko nka min kɔni ye ɲinifɛn ye a ko k'o fana ye baara sariya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana ɲɛmaaw ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ni k'u wele k'u sigi kɛnɛ kelen kan jan ko ka se ka ŋaniyaw yɛrɛ u la nin de b'an bolo an b'a nin di aw ma fɔlɔ o tuma a tɔ ye min an y'anw makɔnɔ yanni nin waati cɛ a ko ntanya bɛɛ a ko n'a dun y'a k'a fɔ ko laɲini bɛ ka kɛ maa tɛ kuma bɛɛ lajɛlen da mangunnen b'i ka bonda la karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'u bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo di o tuma ko don o don gɛlɛya in a bɛ dɔ bɛ ka fara kolo girinyali kan a ko n'i y'a lajɛ maa minnu ta ye bɔnɛ nin ko in na o de ye banabaatɔw ka taa bila dɛsɛbaatɔw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ a ka bi bɔli don Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ n bala cogo bɛ di Wajibate ne bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'observateur kɔlɔsilikɛla Wajibate k'a dɔn banabaatɔ gɛlɛn o sunɔgɔ man di sangabo da la abada Wajibate k'a dɔn l'observateur nin y'a bolo ko siɲɛ 1500 ani 59 san 30 ani san 2 sɛbɛnfura in bi bɔ sɛbɛnnikɛla Wajibate k'a dɔn n'a mɔmɔ k'a da i tɛgɛ a ko min ye an ka kalansow ye n'o ye l'école privée ye caman jɛ fanga in na Wajibate k'a dɔn mɔɔw kun ɲɛna fɛn caman nɔgɔyara nka dɔw bara ka kɛ min yɛrɛ i fura dama i ma deli ka min yɛrɛ kuma mɛn ŋanamu na an ka jamana kɔnɔ a ko nin fonctionnaire Wajibate k'a dɔn a bɛ foroba baara la a bɛrɛ ta wa l'école privée caman de b'a bolo Wajibate k'a dɔn awa min ye gouvernement ye ministre dɔ kɔni bɛ yen o kelen bɛ k'i binbi awa ni ka cɛ in sɛbɛn kɔrɔ dɛmɛ sabula kɔsɛ in na miliyari 1 ni miliyɔn 240 o de bɔra jamana ka wagande kɔnɔ ka da kelen ma i n'a fɔ maa wɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin ko minnu filɛ nin ye Wajibate nin bɛ maanifi jigi de kari fo k'a fɔ k'a to ten tiɲɛ don l'école privée i k'a dɔn a cayara Wajibate k'a dɔn awa jamana ale bɛ donni dɔ ta école privée ka hakɛ la o dɔnnen don Wajibate sabula bourse bɛ minnu bolo école privée la wuli ka jɔ ni jateminɛ y'a jira ni jatew bɔra jamana ka wari sarata Wajibate école privée la i k'a dɔn o dɔnnen don nka min balila ka kɛ kɔsɛ in na Wajibate o de maanifi kamana gan sabula minisiri dɔ bɛ i k'a dɔn ale hakilina bɔ segale orɔni bɛɛ o ye sɛbɛnfuraw bɔ ni ka bolonɔ bila kɛ commission nationale de contrôle Wajibate i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla k'o de la ka kuma in sɛbɛn ka kɔrɔ a ko gouvernement Assimi Goïta ka nin gouvernement Choguel ka nin gouvernement minisiri gana dɔ kɔni bɛ yen o de kelen bɛ ka nin jɛ in dɛmɛ Wajibate k'a sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ fo ka laban ka kungo s'a ma sabula u filɛ ka décision dɔ signé
décision numéro 202300 ka ca wajabate min wani bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i ko awa dɛmɛ burusu ani frais scolaire pension alimentaire wajabate école privée olu minnu n'a ka kan k'a ɲɛfɔ nin bɛɛ ka ɲi nka maa kelen wajabate i k'a dɔn nin fonctionnaire ba in ka t'i ka den don wajabate i k'a dɔn u filɛ k'ale yɛrɛ de ta ɲɛnabɔ a kuma fɔ ka taa wari bila a ka compte la yɔrɔnin kelen miliyari 1 ni miliyɔn 200 ni kɔ wajabate sɛbɛnnikɛla kɔni bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na a ko n'i ye nin ko ninnu da k'a lajɛ masiba kuma da don k'a sababu kɛ mun ye wajabate n'a fɔra nin bɛ ta ka di maa kelen ma école privée écoleso tɔw bɛ bɔ ka bin ani a bɔ ɲɛnimangoro la a bɛɛ ta u bɛɛ lajɛlen dun bɛ baara kelen kɛ wajabate kamana gan nana a ko maa caman kɔni y'a miiri wari min dara ka d'a ma nin ye nin écolesotigi wa école privée caman de b'a bolo a wa Mali yɔrɔ caman na a bɛɛ ta fonctionnaire fana don ale bɛ nafolo ɲini de la sɛbɛnnikɛla ko nin wari bakulen miliyari 1 ni miliyɔn 200 wajabate u taara ka d'a kelen pewu de ma i k'a dɔn yalima tɔw na mun fɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa sɛmɛyɔrɔ de ka ɲi sabula minisiri dɔ bɛ yen o de kɔni y'a wajibiya gouvernement yɛrɛ kɔnɔ nin wari in ka ta ka d'a ma an bɛ don min na ko bi yalima ni maa min ye katika ye ne bɛ bɔ kati yalima i ka kow bɛ nɔgɔya walima i ka kow bɛ teliya wa ɲininkali tun bɛ bɛn sabula fanga bɛ kati wajabate i k'a dɔn ayiwa jalatigiw bɛ kati sɔrɔsiw ta ye i k'a dɔn jamana ye bi olu bɛɛ lajɛlen dun bɛ kati yalima o de nana ni nin ko in ye wa ɲininkali tun bɛ bɛn min kɔni ye sɛbɛnfura ye n'o ye l'observateur u y'a jira k'a fɔ minisiri kura min nanen don wajabate n'o ye Amadu Sisawane wajabate i k'a dɔn ale bɛna i wada nin bɛɛ lajɛlen de la sabula ale donnen don kankelendigi don wajabate i k'a dɔn a ye kalan kɛ fo ka taa fɔ min kɛra kabini sifin fo ka na si diya a tɛ dɔwɛrɛ la lɔkɔliko kɔ wajabate nin bɛɛ lajɛlen wolomani nin bɛɛ lajɛlen ɲɛɲinini ka nin bɛɛ lajɛlen bila i k'a dɔn a nɔ na sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye Amadu Sisawane minisiri kura wajabate i k'a dɔn baara b'a bolo ale bilala maa min nɔ na o de ye Madame Sidibe Dedo Usumani sɛbɛnnikɛla ko a na ɲɛ wa ɲininkali tun bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni ka bɔ l'observateur kɔnɔ kɔlɔsi kɛba l'indépendant sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye ko Ablaye Jara lo a y'a yira k'a fɔ min ye MINUSMA ye karamɔgɔ Dabatungura u ka cɛdenw ka taali ka bɔ jamana kɔnɔ e ko min ye avion fɔlɔ olu wulila ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Nations Unies ye karamɔgɔ Dabatungura bɛnkan sɛbɛn kɛra ka ban min b'a to u bɛ se ka Mali bila cogo min na sabu Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka laɲini don sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ n'a dun k'a fɔ ko bɛn kɛra kow la o kuma minɛw bɛna cɛ ka bɔ jamana in kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen o kuma de bɛ da kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Egyptekaw ye olu ka maa 400 ni maa 60 olu ye Mali bila ka ban kosɔn a daminɛna o sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura n'i y'a lajɛ min ye nin contingent ye i b'a ye k'a fɔ Égyptiens olu kɔni bɛ MINUSMA la kabini san 2013 o jabala tun ye yɔrɔ min ye o de ye an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo n'i y'a lajɛ yɔrɔ belebeleba damadɔ Tesalito Kidali Agueloko Gao karamɔgɔ Dabatungura olu kɔni tun dagalen bɛ yen min kɔni ye baara ye ka se ka nɔgɔya u ka taama a kɛrɛnkɛrɛnnen tun bɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye n'a fɔra ko ka minɛnw ta ka taa n'u ye yɔrɔw la olu de tun b'a dɔdɔlima ka escorter karamɔgɔ Dabatungura ka taa bila fo a seyɔrɔ la min ye nin cɛdenw ye karamɔgɔ Dabatungura tile kelen u ma deli ka mugu ni marifa ta ka wuli jihadisiw nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye ja dan ye ninnu tun ta kun y'o ye karamɔgɔ Dabatungura sabu min kɔni ye doni talu ye o tɛ waati bɛɛ ye n'u ye tile kelen tile fila kɛ jɔkun kɔnɔ a tɔw bɛ kɛ nbɛnja ni dagasunɔgɔ ani yɛrɛmabila la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Egyptekaw ye olu sen bɔra MINUSMA ko la a ko turu bɛ jɔni jɔna min ye nanga defu Sénégalikaw ye karamɔgɔ Dabatungura o kuma olu ka contingent a fɔra k'olu k'u ka minɛnw labɛn k'olu ye turu filanan ye wɔlɔfɔ nanga defo ouais mais n'a ye min ja i b'a fɔ n bɔra MINUSMA na i bɛ to yan an n'olu bɛɛ bɛ to Mali bisimila jamana ye naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura ni wɔlɔfɔw bɔra yen o kuma sira di bɛ maa minnu fana ma o ye Kodiwarikaw ye o kuma k'olu fana k'u ka koso ni kasaw labɛn o kuma n'olu bɔra yen an sigiɲɔgɔn an terilakaw n'o ye Burukinakaw ye o kuma min kɔni olu ka cɛdenw fana bɛ MINUSMA la a yɛrɛ la k'a fɔ olu fana bɛ da u kan ninnu bɛɛ b'u ka so u bɛɛ b'u ka so sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye bɔrɔ jan dɔw ye n'o ye Bangladeshikaw ye karamɔgɔ Dabatungura olu kɔni fana bɛ da olu kan sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ olu fana ye maa bilen dɔw ye min ye u indulamaw don a ko min kɔni ye Mali sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnni bɛ nka min kɔni ye dɔɔni karamɔgɔ Dabatungura o tɛ tɔto foyi la yanni an bɛna se san kalo laban ma Mali kɔni bɛna fura
dɔrɔn ka jɛ pasi min ye kasigi bilen Nations Unies t'a ye maa kunkolo la bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye kasigi bilen ɲɛmaa ye olu kɔni karamɔgɔ dɔ b'a bɛ wuli ka jɔ la nin waati la i b'a ye k'a fɔ u ka jabalaso ka taa bila pankuru jigi kɛnɛ la karamɔgɔ dɔ b'a dugu mana jɛ ka ban wuli ka jɔw de bɛ sen na min kɔni minɛnw de bɛ ka ta dɔɔni dɔɔni a ko minɛn min bɔra Mali kɔnɔ bi a dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ min kɔni ye kasigi bilen maa 15,000 karamɔgɔ dɔ b'a ko nin ye bɔli yɛrɛ daminɛlen ka ban nka k'u bɛ min fɔ k'o ye nimisa ko ye k'olu nana min kama o de ye bɛn ni kelenya sabatili ye k'u dɛsɛra k'a ko jɔngo a la nka ko min y'u ka cɛden min tora Mali kɔnɔ yan ko debi Ala ka diɲɛ da kasigi bilen ka mission na karamɔgɔ dɔ b'a ko maa min sara u ka maaw la ko ma deli ka sa diɲɛ yɔrɔ si la maa 100 ani maa 90 k'o de sara Mali kɔnɔ Ala ka hinɛ u la yarabi Ala k'u hinɛ ami a ko u ka maa min joginna karamɔgɔ dɔ b'a ko fɛnɛ ka ca fo ka dama tɛmɛ maa caman kɛra lujurɔta ye dɔw kɛra beretigi ye dɔw tɛgɛ kelen tigɛra ko dɔw yɛrɛ ni sori da kelen ka maaw kulu bɛɛ bɛ kulu kelen kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛnɛ nimisa ko belebeleba ye karamɔgɔ dɔ b'a ko kɛra ko min kama o ko ma dakile hali bi fiɲɛbɔ ko kɔnɔna la a ko baara ma ɲɛ fiyewu sɛbɛnnikɛla ko nka ko min ye malidenw ye a bɛ tɔn de ta la n'an y'olu bila dabolo kan olu b'u bɛn ni an ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don wajibi tɛ i k'a dɔn n'u ma ɲɛ taali kɔ i k'a dɔn u ye den minnu sɔrɔ yan u ka taa n'u denw ye u tɛ to an fɛ yan dɛ wolofɔ busumani u ka ca an bɛ jate i tɔn ka tesara premier o bɛ bɛn an ka tɛmɛ n'a ye n bala cogo bɛ di wajibi tɛ ne bɛ n bolo kari ka don min wɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau a bɔli ko siɲɛ 3,830 ani siɲɛ 30 u ye dɔ kɛ maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko OD ko an ka taa Kolokani i k'a dɔn dugumɛnɛ sɔnkɔrɔ ye cinin ye wajibi tɛ i k'a dɔn ɲɛmaasɔn ma kɔli ka fɛn min kɛ kɔmaw yɛrɛ n'o kɛ Kolokanikaw fɛ yen i k'a dɔn énergie ka bolofara min bɛ yen EDMSA wajibi k'a dɔn baarakɛla fanba bɛɛ lajɛlen minɛna e ko dɔw yɛrɛ ko k'u bɛ gendarmerie la kunnafoni in kɔni jɛnsɛnna société EDMSA wajibi k'a dɔn nin kɔni ye kojuguba de ye kunnafoni dɔ carinen bɛ réseaux sociaux kan min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn gasoil a sonyani ma Kolokani EDMSA la sɛbɛnnikɛla ko min ye wulikajɔw ye ani hakilinaw n'u ma fara ɲɔgɔn kan joona i k'a dɔn ni essence ni gasoil in i k'a dɔn ayiwa EDM na i k'a dɔn a bɛna ni balawu de ye ani jigitigɛ a bɛ ne ka waati yɛrɛ bɔ i k'a dɔn Kolokanikaw fɛ yen min y'u ka motɛrɛw ye motɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɔlen don u ma tiɲɛ dɛ gɛlɛya yɛrɛ t'u la koyi wajibi tɛ k'a dɔn gasoil min bɛ k'a kɔnɔ k'a taama o de dɛsɛra wajibi tɛ dɛsɛ gansan yɛrɛ tɛ koyi sɛbɛnnikɛla ko min ye ayiwa maa dɔ ye o de wulila fajiri gwegwe banabaatɔ gɛlɛ dɔ b'a bolo k'a b'o o don dɔli ma ka taa n'a ye labitaniso la wajibi tɛ a bɛ tɛmɛ i k'a dɔn min ye station ye min y'u ka station ye i k'a dɔn o tɛmɛntɔ o kɛrɛfɛla la a ɲɛ bɛ EDM baarakɛlaw la wajibi u b'a ka gasoil soli cogo min u b'a soli ten u b'a soli cogo min k'a kɛ mobiliw kɔnɔ u b'a soli k'a kɛ wotorow kɔnɔ wajibi u b'a k'a suɲɛ cogo min ka d'u ye o de filɛ sinna ka sin ka kunnafoni cɛri ten sɛbɛnnikɛlaw ko min ye bariko 200 bɔɲɔngo ye wajibi k'a dɔn u y'o de salu min ye ayiwa centrale yɛrɛ ye a sinna ka jɔ tɛ kɛlɛw sabula min bɛ k'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen suɲɛna kunnafoni in jɛri EDM ɲɛmaa minnu kɔni bɛ yen n'a y'i bɔ ayiwa station yɛrɛ ɲɛmaa kelen na wajibi k'a dɔn baarakɛla fɛn o fɛn bɛ u ka fɔ la a tɔ bɛɛ lajɛlen minɛna sabula sɔmin kelen d'u la kuran tigɛli wajibi k'a dɔn motɛri dɛsɛ tɛ i k'a dɔn gasoil suɲɛni don kabini ɲɛmaa so fo kɔma bɛɛ lajɛlen kun da wajibi a ko nin de bɛna ni awa gɛlɛya damanda ni kɔrɔtigɛ banbali jango an ka marabolo min n'o ye Kolokani minnu kɔni ni olu minɛna na wajibi olu na kɛ ka maa tɔw ladi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la kabako fadunuya fa farankaba sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye ko Bugu Jara bada Bugu a ko min ye moto nɔfɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra dɔrɔku maa ɲɛnaminibaatɔ dɔ a filɛ nin ka muru kɛ ka moto taxitigi dɔ kantigɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra ma deli ka nin ye ma deli ka nin mɛn ma mɛn si la a ko a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ an ka jamana in kɔnɔ yan sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ baara ntanya min ye maa caman bɛ u ka diplôme b'u bolo walima karamɔgɔ dɔ
tun kalan dana sira la i b'a ye k'a fɔ u bɛ k'u garisɛgɛ lajɛ moto taxi ko nalen a ko a kɛra dibɔ dan ye sabu du caman bɛ gɛlɛya tun bɛ nasɔngɔ ko la kabini moto taxi ko nana o ɲɛnabɔra a ko o moto taxi bolilaw karamɔgɔ daba tun u kɔnɔ gannen don u ma fɛn kɔni dun a ko n'i y'a lajɛ waati ani waati bamancɛ waliw de bɛ taa k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra anw yɛrɛ fɛ yan koyi n'o ye commune 1 nafaji a ko nin moto taxi bolila a tɔgɔ de ko Yakuba a y'a ka moto ta tuma min na karamɔgɔ daba tun min ye kalo tɛmɛnen yɛrɛ tile 27 i b'a ye k'a fɔ a bɛ kiliyan ɲini na nin bandi a sina ka bɔ ka jɔ o tuma moto taxi tigi jɔ i jɔ ne bɛ taa nin yɔrɔ in na min ye moto taxi tigi ye a y'a ta karamɔgɔ daba tun i b'a ye k'a fɔ min ye o bɛ ka taa tuma min na o tuma a tɔ kelen dɔ o fana fan bɛ ɲɛnaminimafɛn na fo ka dama tɛmɛ o bɛ k'u nɔrɔ bɛlɛn dɔɔnin sɛbɛnnikɛla ko min ye nafaji fura kɔnɔna ye u taara se ye i b'a ye k'a fɔ Yakuba yɛrɛ dɔnyɔrɔ don o tuma min kɔni ye bandi kɛ in sina k'i bali k'a fɔ Yakuba ye i jɔ Yakuba y'a jɔ tuma min na a n'a ka muru bɔ a kɛrɛ la ni ka sin ka Yakuba sigilen to a bolo fila b'a ka direction kan ka sin k'a kantigɛ i b'a fɔ sɛ sɛbɛnnikɛla ko basi bɛ suru cogo min na a bɛ suru ten Yakuba kantigɛra ka ban o tuma o sina ka Yakuba ɲɔnti ka bɔ moto kan moto karamɔgɔ daba tuma u y'o ta hali u ma yira Yakuba juba kɔnɔ u y'u tigɛ don ye nafolo min bɛ u y'o salo ka bɔ n'o ye Yakuba ka telefɔni u y'o fana bɔ a poche kɔnɔ ni ka bilo kun ni ka kɛnɛ minɛ Allah sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tuma o dugusɛjɛ u y'u kunda jalakɔrɔji kan ni ka taa Yakuba ka moto taxi feere u m'a feere dɔwɛrɛ la dɛ darasi 30,000 sɛbɛnnikɛla ko min ye Yakuba somaw ye u ye janaja baaraw kɛ tuma min na karamɔgɔ daba tuma u taar'u ta da finitigilakaw tulo kan n'o ye Korofina poliso ni Bulukasomugu ye a ko min ye commissaires ye olu y'u sigi k'u miiri nin bɛ kɛ jɔn ni jɔn ye karamɔgɔ daba tuma nin jan in bɛ da fan jumɛn na a ma ɲa min kɔ u y'u ka jan da min kɔni ye tiɲɛnikɛlaw ye u minɛna sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min ye nin tiɲɛnikɛlaw ye karamɔgɔ daba tuma i b'a ye k'a fɔ min ye commune yɛrɛ sigibaw donko ye u ye maa fɔlɔ min minɛ o tɔgɔ ye ko Abilayi u k'a ma ko Bloski u ye tɛgɛ ta k'a d'ale kan karamɔgɔ daba tuma ale ni a jɛɲɔgɔnkɛ u y'u bɛɛ lajɛlen minɛ u b'u ka bila kɔnɔna la u y'u ɲininka o tuma u y'a yira k'a fɔ k'ulu y'a kɛ ko ye nka k'ulu ɲɛnaminɛna k'ulu nimisara olu tun bɛ dabolo mun na k'u tun t'u yɛrɛ bolo kuma bɛɛ nin kuma de bɛ k'a fɔ ko ka ɲɛnaminimafɛn kɛlɛ ni maa min y'a ta i bɛ kokɛbali de kɛ o de filɛ nin ye adamaden nin ka gɛlɛn cogo min na k'a fɔ k'i b'i maanifin ɲɔgɔn kantigɛ i b'a fɔ ko sɛ walima saga k'i to yɛrɛ ma i bɛ se k'o kɛ wa sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tuma min ye ni cɛnin fila ye denmisɛnnin funanŋɛniw yɛrɛ don u filɛ ne ka tiɲɛni jugu kɛ nka u y'a yira k'a fɔ fɛn min tun b'olu kɔnɔ o t'olu filan ye u bɛ nimisa kɔnɔna la min kɔni ye finitigilakaw ye u y'a yira k'a fɔ u ye gasi kɛ ni maa min y'i maanifin ɲɔgɔn fa karamɔgɔ daba tuma Mali sariya bɛ fɛn min kɔ fɔ k'u bɛ taa bila kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ u ni min ka kan u bɛ taa ni k'olu sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ nin ɲɔgɔnna danajuguya wale caman de bɛ jamana in kɔnɔ a baara ta min ye moto taxi bolilaw ye u k'u ta yɔrɔ dɔn u ka maa tataw dɔn karamɔgɔ daba tuma n'o kɛra u bɛ kisi ni ɲɔgɔnna caman ma wari ɲini ye tiɲɛ dɛ nka min ye maa tiɲɛnikɛla o fili ma ta tɛ dɛ n'i y'o ye i b'o dɔn nin ye maa sɛbɛ ye nin tɛ maa sɛbɛ ye kunnafoni filanan ye an ye min bɔ kabako kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Soleil Hebdo o don Wajabate k'a dɔn awa kunnafoni olu yɛrɛ y'a salo ka bɔ le sursaut la hali Wajabate Kɛnzamugu police so i k'a dɔn ni wuli ka jɔ ni cɛsiri hali Wajabate nin gabaleni u k'a ma ko OS maliden dɔw jagokɛla kun dɔw Devo hali a n'a kɛ Korowari ta ma diya la Wajabate ale kun bɛ jago de kɛ Korowari i k'a dɔn gɛrijɛgɛ ma foni a gɛrijɛgɛ foni baliya kɔni ale ni dusu sagira faso kɔnɔ o kɔni kɛra bingani wale ani bɔsin digi la juillet kalo tile 18 Wajabate i k'a dɔn ani fɔngɔ fɔ nana ka bɔ Korowari bamanan marifa dɔ don pistolet artisanal n'o ye a bɔ farafin pistolet a sera k'o dama de san 3000 a n'o segira wa hakilina ɲuman kun t'a la koyi sabula nin pistolet min filɛ ne kɔni n'an da kɛ bingani kɛ damanda ye sɛbɛnnikɛla ko commissaire divisionnaire Amadu I Bolobo Mayiga Wajabate i k'a dɔn muso de filɛ ka boli ka don a ka ten ka sin ka taa kunnafoni d'a tulo kan kamalen do donna an ka mobili kɔnɔ sisan i k'a dɔn Mɛnakura rond-point na ka sin ka marifa danna fɛn o fɛn bɛ n kun a y'a bɛɛ minɛ ani n ka sakosi dalasi 200
yɔrɔ kun bɛ n ka saki kɔnɔ a y'a bɛɛ lajɛlen minɛ sɛbɛnnikɛla ko muso i k'a dɔn nin y'a sɔrɔ cogo di muso in kun bɛ bɔ dugu kɔnɔ i k'a dɔn a b'a ka mobili nin na a nana se fe la mɛnnakura fe yen min filɛ nin ye awa palɛstinikaw ka awa monument min bɛ yen o nɔgɔn gɛrɛ a y'i jɔ i n'a fɔ mobilitigi tɔw bɛ jɔ cogo min a jɔlen bɛ rond-point na Wajabate nin yɔrɔnin bɛɛ verti b'a fɔ k'a bɛ bɔ kamalen sina ka mobili kɛrɛ dayɛlɛ ka sin k'i co k'a kɛrɛfɛ ka marifa banamini i b'a fɔ filimu a ye marifa banamini a ko muso ma ni kulela i ta fila ni tila fɛn fɔ b'i bolo nafolomafɛn na a di yan telefɔni bɛ mini muso ko telefɔni t'a bolo a sina ka saki purti ten Wajabate i k'a dɔn ka sɔrɔ k'i tun ka bɔ a tun ka bɔ muso ma fila kɛ koyi o fana y'i ɲɛsi commissariat la ka taa fɔ polisiw ye sɛbɛnnikɛla ko tuma min muso bara ka kuma in ɲɛfɔ polisiw y'a ɲininka kamalen bi cogo di a bi cogo o cogo a y'a ye ɲɛngwɛn a sigilen don a kɛrɛfɛ a y'a ɲɛ bɛɛ fɔ i k'a dɔn polisiw ye polisiw m'a bila dagirinda la koyi o yɔrɔ bɛɛ polisiw y'u ka zole da ka ngelenkɛ da fa bɛɛ lajɛlen na sabula a taara ni sakosi ye 200 b'a kɔnɔ a n'a ka telefɔni sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'o kɛra polisiw nana ngelenkɛ da ngelenkɛ dali i k'a dɔn laban u sɔminen don k'a fɔ maa minnu ni maa minnu bɛ sɔnni ma u bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na Wajabate k'a dɔn polisiw b'a a yɔrɔ caman dɔn o yɔrɔ bɛɛ polisiw sina ka taa yɔrɔ dɔ la Bagadaji commune 2 kɔnɔ u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko milieu o milieu kɔni ye yɔrɔ ye Bagadaji k'a dɔn a ɲɛnamini mafɛn jango fɛnjugu min bɛ yen n'u k'a ma off dɔw k'a ma ko kayu gabakuru Wajabate i k'a dɔn u ka jugu bi dɛ o kɔni n'i y'o ta o y'i kɛlen maama yɛlɛma ye brigade de recherche a ɲɛma tun bɛ major de police min ye Musa Seydou Jawara Damangile Wajabate sina ka t'u tɛgɛ da kamalen ka ten gami u taara sigi sa polisiso la fo ɲɛnaminimafɛn ninnu k'a bila k'a ɲininka dalakan a ko jɔnko la ale don dɛ ale kun ye jagokɛla ye Côte d'Ivoire Divo jago ma diya ale la ale sɛgɛnmatɔ ma foyi sɔrɔ 7,000 kɔ ale ye bamanan marifa dɔ sa 6,000 farafin marifa pistolet ale y'o sa a terikɛ dɔ bolo ale kɔni ko ne nana Bamakɔ sa ne kɔni n t'a ɲɛnabɔ bilen koyi ne mana fɔn fɔ sɔrɔ na bi o kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a ka bingali kɔni nin bɛ sɔn ka k'a laban ye walima a na waati jan kɔni kɛ kaso kɔnɔ yanni a ka nin bingali in kɛ nin kun ye sɛbɛnni an ye min zalo ka bɔ Soleil Hebdo kɔnɔ a ka bi bɔli la e kɔni tɛ bi ta bila yan Wajabate an bɛ bi ta bila yan sɛbɛnfura laban n'o kala sabula i k'a dɔn kuma cɔri nin dɛ o sɛbɛnfura de ye le républicain Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada Bayidi Darame Faransikan ka Bayidi Darame Wajabate i k'a dɔn ayiwa a bi faamu le républicain o ye a kɔrɔkɛ ka journal de ye a kɔrɔkɛ ka journal de ye le républicain parrainage président Cɛbilen Darame baden dɔgɔnin de ye Bayidi Darame Cɛbilen ka journal de ye le républicain ni Bayidi Darame kumanun na ko ale de ye président international CSDM wala k'u bɛna diaspora bɛɛ fara ɲɔgɔn kan e t'i jate diaspora mɔgɔ fɛ e bɛ se k'olu fara ɲɔgɔn kan a ka gɛlɛn Bayidi la c'est compliqué hali bi ko kelen bɛ sen na ka d'a kan Cour suprême ye ayiwa kunnafoni sɛbɛn a tɔgɔ de sɛbɛnfura minnu bɔ kɔsɔ in na i k'a dɔn a kelen bɛ k'i banbaw kan Cour suprême bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan sabula i k'a dɔn kɔsɛgi bɛlɛ bolo dalen don i k'a dɔn ɲɛfɔliw ka kɛ a ɲɛ ka se ka dɔn n'o kɛra Bayidi laban bɛ se k'a yɛrɛ ma e bɔra ka taa Faransi i bɛ taa fɛn ɲini Wajabate i k'a dɔn i tɛ foyi den kelen kan k'a kɛ saki dulonnen de kan na tubabuw ka wari k'i n'o don e ko diyagoya fo e ka kɛ CSDM président ye o tɛ laban f'i ka kɛ CSDM président ye diyagoya i tun bɛ Haut Conseil la i bɔra yen i taara i dama ta tɔnsigi u y'o ci i nana don CSDM Faransi la sisan kɔni i ko f'i ka k'o président ye diyagoya a ti ɲa Cɛbilen Darame baden dɔgɔnin de ye nin ye fa kelen ba kelen Cɛbilen Darame ka journal de ye le républicain k'a ɲɛfɔ i kan a ti goya la yen kɔni nin ye kunnafoni laban ye a ɲɛdɔnnen don a tɛ goya la ye jamana in kɔnɔ fo n'anw ko k'an tɛ min fɔ n'o tɛ an b'a bɛɛ dɔn k'o kalalen don ɲɔgɔn na kak kojugu kalash Wajabate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan pepewu waati koronna